I k'a dɔn an sigi kun dɔnnen don kɔɲɔmuso nakun dɔnnen don anw t'an dabila da girinda la indicateur de renouveau ne bɛ n bolo mɔnɔba nɔfɛ Dramane Aliu Kɔnɛ dakuruɲɛ kelen da kuma bɛɛ a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ Amadu tile 4 tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn dugu min n'a fɔ ma ko Bute Butikaw olu hakili lajiginna degunba ye k'a dɔn jamanaden dɔw sɔrɔ ye wa ko dekun yɛrɛ kɛra a kamanagwandugu ye n'a sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ taama ni ka mugu ci ɲɔgɔn na walima ka mugu pɛrɛndaw k'olu da duguma Amadu El Konare ko i k'a dɔn k'a fɔ tile 4 kɔfɛ Buti ko hali bi ko ma lajɛya dɛ sabu ko min n'o bɛ tali kɛ pankuru yɛrɛ la o de kɛra sababu ye ni ka i k'a dɔn mugujugu k'o bɔn i k'a dɔn Butikaw olu kan sanko hakili lajiginna nin sigida min filɛ n'a bɛ Mopti marabolo kɔnɔ Douanzan i k'a dɔn o mara la komini min fɛ o de ye Gandamiya ye Buti o hakili lajiginna min bɛ tali kɛ Nations Unies ka jɛkulu min bɛ yan olu kɔni y'a jɛya ka hakilina di k'a fɔ o kumana min n'o ye Faransi kibara dibaw ye ko olu ye sira zone min ma n'o bɛ tali kɛ nin wale in na k'olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ patrouille de kɛ min n'o bɛ tali kɛ ka yaala ni ka walejugu kɛbaaw k'olu ɲini Barikani kɔni ye o kɔrɔfɔ ni ka o jɛya o n'a sɔrɔ olu kɔni kumana o waatiw la o ko min n'o bɛ tali kɛ faso Maliba yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali armée olu kɔni y'o da gulobaranin sigi n'o dun ma ɲɛ k'a fɔ k'i y'i sigi k'i da gulobaranin sigi Amadu El Konare a laban i k'a dɔn jalaki boloŋɛnden bɛ ɲɛsin i ma sanko n'a bɛ ka kɛ yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ mara kɛyɔrɔ o la tile 3 kɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ armée malienne ne ko o kunkan ma mɛn a kibaruya ma mɛn wa i k'a dɔn k'a fɔ o ko min bɛ tali kɛ maa min kɛra sababu ka mugu ci k'o de ma dɔn Badiriba y'i kanto n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Dramane Aliu Kɔnɛ dakuruɲɛ kelen ko alors qui a tiré jɔnni de y'i k'a dɔn k'a fɔ cili kɛ jɔnni de y'i k'a dɔn k'a fɔ mugujugu ci jɔnni ye sanfɛ mugu ne ka o ci i k'a dɔn k'a fɔ sigida denw na hakili lajiginna an bɛ kuma min ko sa ko jaabi jɔnjɔn ma sɔrɔ ko ni RFI ye a jɛya ka yira k'a fɔ Barikani ani MINUSMA aw ka se armée malienne i k'a dɔn ko pankurun tɛ jɛkulu wɛrɛ bolo o kumana i k'a dɔn hali bi an ka dɔnni kɔnɔna k'a fɔ ko maa minnu n'olu ye jatigɛwale kɛbaaw walima maa minnu n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ u fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ lakana a bɛ se ka fɔ milisiw walima i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛlakanakulu ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn pankuru bɛ kulu min saba min bolo o de ye MINUSMA Barikani ani armée malienne o kuma avion ma identifié maa minnu y'a kɛ o ma identifié nka min kɔni jɛlen don k'i n'a fɔ RFI kibaruya dicogo y'a jira cogo min a jɛlen don k'a fɔ an ka dɔn kɔni na pankuru bɛ i k'a dɔn kulu 3 de bolo Mali kɔnɔna na armée malienne ka se i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Barikani ani k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA o ma o kuma ko pankuru bɛ olu de bolo ɲininkali min n'o tɔmi kɛlen don o de ye k'a fɔ Dramane Aliu Kɔnɛ dakuruɲɛ kelen a y'i kanto k'a fɔ yala jɔnni de y'i k'a dɔn k'a fɔ mugu ci ɲininkali gɛlɛn Idrissa Sidibe i k'a dɔn k'a fɔ hali bi bɛ ko min na o tɔ bɛɛ i ka danganiya kɔnɔ ne bɛ n bolo don teliya la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant Y nin y'a ka sɛbɛn ye Y a ko min ye i k'a dɔn mugujugu min filila jamana cɛmancɛ bolo fɛ ha ka ja Burundi i da sera a ma Douanzan mara la jɛrɛjɛkulu ɲininikɛla minnu bɛ yen n'o ye Médecins Sans Frontières n'an ko a ma MSF olu fana olu kumana u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi ni kibaruya in b'a la ka maana k'a jira k'a fɔ min ye mugujugu kɔni ye k'a dɔn awa pankuru ye mugujugu fili awa dugudenw kan minnu kɛra i k'a dɔn awa Burundi dugu la ko in kɔni kuma misɛnnin cɛyara nka n'i ye i k'a dɔn k'a fɔ awa a fɔra ko bulon kɔnɔ kuma sigira kabi sɔgɔma a ma ba fɔ sufɛ min fɔra sufɛ n'o tun fɔra sɔgɔma i k'a dɔn k'a fɔ bulon kɔnɔ kuma kunna ba kabi sɔgɔma a jira k'a fɔ ko in gɛlɛya dɔ ye fɛn jumɛn Idrissa Sidibe maa caman bɛ olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ dugumaw y'a sɛbɛntiya maa minnu bɛ yen n'olu ka surun Mopti mara la ko i k'a dɔn mugujugu de taara fili kɔɲɔkɛlaw kan nka min ye jateminɛ ni hakilina jagabɔ tigilamaw k'olu y'a jira k'a fɔ nin kuma in ni sababa ma bɛn fɔlɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ n'i ye kow tacogo ni bɔcogo lajɛ a ko i kelen ma jɔ kelen min ye k'a dɔn sɛbɛn dɔ folofolola sɛbɛn min na maa 17 18 olu caa bɛ min kan Idrissa Sidibe k'a jira k'a fɔ ko olu de fara nka ko n'i y'o maaw ta k'o lajɛ o bɛɛ lajɛlen de ye cɛ ye wa kamalenkɔrɔ godogodow ni maaba kɔrɔw don min ye muso kelen cogoya tɛ o sɛbɛn la min ye denmisɛnnin cogoya tɛ o sɛbɛn la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la yala kɔɲɔkɛyɔrɔ la mugujugu bɛ se ka taa fili i k'a dɔn k'a fɔ jama kan jama min bɛ yen ni o maa bunɛlen ni la bɛ kɛ maa 17 wa ka tila k'o bɛɛ lajɛlen kɛ cɛlaka ye o mugu ma se musolaka ma ko o bɛ maa gan i kamana
ɲini dɔw y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye kibaruya kunfɔlɔw di olu dɔw ko hali n'i y'a sɔrɔ jamana faamaw ma kuma fɔlɔ nka faransikaw kɔni olu kumana k'olu y'a jira k'a fɔ olu ye waati jan de kɛ Idrissa Sidibe ni ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ jateminɛw la subahana mansiw na k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ dugu ni tan ni ka seginw la bundu kɔnɔna la a n'a kɛrɛfɛ duguw la u b'a fɛ ka jihadi walew ni mugujugu don maa ɲɛ baaraw sigi sen kan k'o de kama u ka sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen banni kɔ ko olu kɔni de ye mugujugu de fili o baamanjiw kan ko u kun ye ka ɲɔgɔn najɛ u bɛ taa jɛrɛ kɛ jɛrɛ in ne senfɛ olu kɔni tilalen ko jateminɛ la mugujugu fili la n'o tɛ k'a fɔ de k'olu ye mugujugu fili kɔɲɔkɛ jama kan i k'a dɔn k'o tɛ tiɲɛ bi o tɛ tiɲɛ sini o kɔni ye kuma ye min ye Faransi lakanabolo tigilamaw ye minnu wangde i k'a dɔn kibaruya de sɛbɛn dɔw kɔnɔ nka maa minnu bɛ yen n'olu ye Médecins Sans Frontières ye Idrissa Sidibe olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ olu ye maa 8 kɔni furakɛ o maa 8 min bɛ yen n'u y'olu furakɛ o bɛɛ lajɛlen b'a ta maa 20 ka se san 60 n'a kunkanfɛn ma o tuma denmisɛnnin t'olu fana na musolaka tɛ olu la ɲininkali min tɔmi b'a la ka sigi maa caman fɛ o de ye k'a fɔ maaw kɔnɔ ka kibaruya fɔlɔ minnu di Idrissa Sidibe n'o ye k'a fɔ ko finitigilakaw taara mugujugu fili k'a dɔn k'a fɔ kɔɲɔkɛlaw kan ko yala o kuma ninnu ko a si ma identifié o Faransikaw m'a fɔ k'olu ye mugujugu fili ka ban aya baasi tɛ Faransi finitigilakaw olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ olu kɔni ye mugujugu de fili kibaruyaw b'a jira k'a fɔ olu de y'a fili nka min ye kibaruya minnu dira o kɔfɛ o ye k'a fɔ Idrissa Sidibe mugujugu min bɛ yen ni u y'a fili ko olu y'a fili maa ŋaniya jugutigiw de kan minnu kɔni tun bɛ danna juguya jɛrɛ la nka k'a fɔ k'u ye mugujugu fili k'a dɔn kɔɲɔkɛlaw kan ko olu b'o kalotigiya bi u b'o kalotigiya sini hakilina jiginna Médecins Sans Frontières maaw ka maa furakɛlenw olu fana k'o ye maa 8 ye olu kɔni ni i k'a dɔn baasi tɛ o la an bɛ donni min na i ko bi min ye kunnafoni filɛ nin an y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ ale ka bidon bɔli la i bonya b'a la Médecins Frontières fana na kɛ ka olu ye jadikɛlaw de furakɛ wele sagɛ olu ye maa Médecins Sans Frontières de o maa 8 tɛna kɛ jadimaw ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko Faransi k'u ye jadikɛlaw ci Faransi y'o de fɔ Amadu nin ko in a gɛlɛyalen don a kɔrɔfɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ ni maa maa y'i to Bamakɔ yan ka dɔ fɔ i bɛ dɔ fɔ a la hakili la a bɛ kɛ baara ye parce que n'a ma kɛ maa walejugukɛbaw ye a bɛ kɛ dusukasi ye a bɛ kɛ nisɔngoyaba ye ka ɲɛsin maaw ma minnu somɔgɔw tora o de la maa caman kan k'i hakili sigi nin kɔrɔfɔ fɔli la parce que fɛn dɔ fana bɛ yen u ka fɔ k'o jɛya fanga tɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn jadi walekɛbaw sago bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la kɔɲɔkɛ jama tɛ cɛman ni musoman tɛ turugo ɲɔgɔn na kɔɲɔ yɛrɛ tɛ kɛ yɔrɔ dɔ la yɛrɛ dɔw bɛ yen ni kɔɲɔ bɛ kɛ musomanw bɛ to so cɛlakaw bɛ se ka kɛ peut-être te min na yirikɔrɔ mais n'a ma ɲɛ k'a kɛra dugu kɔnɔ ka ban u ye se ka don ko la mɛ min f'i ye nin ko in na i ye min fɔ n'o ye maaw k'u hakili sigi n'i y'a ye an ka finitigilaw tɛ ka kuma Idrissa Sidibe an k'a to olu ka kuma n'i y'a mɛn les personnes autorisées olu de yamaruyalen n'u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka min fɔ an ka da o ma min kɔni jɛlen don an kana kɛ sababu ye ka jama su ka bila an ka jamana la a kɔni parce que a bɛ kɛ sababu ye kibaruya dicogo bɛ kow gɛlɛya kosɛbɛ Amadu n'a sɔrɔ nin wale in kɛbaaw misaliyala hakilila jiginna an y'a fɔ ni fanga tɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali fanga sagona tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la kɔɲɔw bɛ kɛ dɔw fɛ dɔw yɛrɛ bɛ a tɛ ku la hali i ka téléphone jouer jamanadenw ka marifa bɛ maa caman bolo dɔw bɛ yen contrôle yɛrɛ t'a kan marifa b'u bolo colo la nka min kɛ ka ko gɛlɛya o bɛ daminɛ kabi y'a fama la bila yan bɔmu fitinin minnu bɛ yen ni minnu bɛ taa mugujuguni don maaw ye nin bɛɛ de bɛ wele bi baamanju u ka nin bɛɛ de dabila n'i ye maliden ye fɛrɛ ka tigɛ a banna a ka jɔnjɔn i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli ka kɛ o tuma an jigi b'a la k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw wo marakɛbaw wo bandaw n'a ka cɛdenw u n'a kɛ sababu ye ka nɔgɔ bɔ na ka kunnafoni jɛlen di jamanadenw ma o ye i k'a dɔn k'a fɔ an hami n'an jɔrɔ ye o ma i bolo don kɔntɛ n'i ye n bolo don Amadu an bɛ bɔ ni indépendant ye indépendant i k'a dɔn sɛbɛn ɲɛ 6nan olu kuma an bɛɛ u ko sigikafɔ ko ninkura bɛna fiyɛ a la INTM ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ bi walamisadonya yɛrɛ sɔgɔmada yanfan o la i k'a dɔn ko sigikafɔ in bɛ boli fɛn min kan o de ye baarabilabada min ni o kun labɛn na INTM fɛ hakilila jiginna n'o ye faraɲɔgɔn kan jɛkuluba ye i k'a dɔn ko a tɛna ɲɛ min kɔ k'u na sigi ni ka hakili falen-falenw kɛ walasa bɛn ka kɛ kow la Dawuda Sangare ka fasiri nin ye indépendant o kɔnɔ dɔw y'i kanto k'a fɔ ka bɛn n'i k'a dɔn sanyɛlɛma o baaraw ye waati min na farancɛ fanga maa ɲɛma n'o ye bandaw ye ale y'i k'a dɔn kɔrɔfɔ ta ni ka i ɲɛsin jamanadenw ma a ye kɔrɔfɔ caman ni ka o ma da ko ba y'i kanto k'a fɔ ko kumana ko min ni hami min bɛ a la bi ani k'a dɔn a bɛ fɛɛrɛ ni dabali min
min ni ka o laɲini o de ye an ka gouvernement n'o bɛ tali kɛ Mukutari Wa n'a ka cɛdenw olu ka dɔ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ni ka dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u ni syndicat ka sigi i k'a dɔn ka hakili falen ka o kɛ bawo ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an bɛ kuma min na ko sisan ko gɛlɛya ni dɛkunba dɔ bɛ a kow la kosɛbɛ parce que i b'a ye kan to k'a fɔ gouvernement ni k'a dɔn INTM ka sigi ko maa bɛ se k'a fɔ a n'u donna ka ban bawo bolonkɛnden Sina bi walamisa donya ma a bɛ janvier kalo tile 7 ma san 2021 Amadu El Konare bi sɔgɔmada yan fan yɛrɛ la ko sigi bɛna kɛ minisiriso min ɲɛsinnen de forobaca ani k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana a cakɛdabaw ni ɲɔgɔn cɛ o kun kan ko kibaruya ɲɛnabɔli i k'a dɔn o minisiriso jabala o la o kuma ko ministère du travail de la fonction publique o kuma ko i k'a dɔn sigi bɛna taa kɛ yen parce que i b'a ye kan to k'a fɔ jigiba ka kan ka kɛ nin ko in na bi bawo ko n'i y'a ta k'a jateminɛ Union nationale des travailleurs du Mali ani k'a dɔn gouvernement du Mali o ko olu kɔni na sigi ni ka a nun don i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 10 waati sɔgɔmada in na minisiriso min n'an da sera a ma ko nin ye sigi kɛ ko caman ye o kumana ko n'i y'a ta k'a jateminɛ i b'a ye i k'a dɔn sigikɔrɔ minnu n'olu kɛra Amadu El Konare olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko wulila nka bɛn ma kɛ fɛn jɛlenkanw o ko nka ko an bɛ donni min na ko bi ko jigi bɛ a la k'a fɔ jateminɛ na kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra i k'a dɔn mara tigilamaw n'o ye gouvernement ye o a yɛrɛ kɛra i k'a dɔn k'a fɔ min ye faraɲɔgɔnkan kulu jɛkuluba n'o ye INTM ye o ninnu bɛɛ lajɛlen na sɔn ne ka i k'a dɔn ji dɔɔni kɛ u kolo ji o la bawo faso Maliba k'a sɛbɛkɔrɔ dɛkun bɛɛ parce que i b'a ye kan to ko n'i y'a ta k'a jateminɛ hakili lajiginna ko INTM i k'a dɔn centrale belebele don min ni a kumana an ka jamana a cakɛdaw caman b'u yɛrɛ ye a kɔnɔ o k'u kɔni k'o ye ŋɛɲɛ ɲɛmɛ ne ka tile 3 baarabila kɛ u kɔni baarabilaw kɛra novembre kalo kɔnɔna na san 2020 Amadu El Konare k'o kɛra dɛkunba ye sɔrɔ binna kun kan ani maaya yɛrɛ taabolo o la o kuma k'u ma bɛn kelen ka tile 3 kɔfɛ wa k'u labannen filɛ nin n'o ye INTM ye ne ka i k'a dɔn jɔakun kelen baarabila ka o kɛ ko tariku yɛrɛ la INTM kun ma deli ka o ɲɔgɔn na kɛ kabi kulu in sigira san 1963 san 1963 i k'a dɔn k'u ma deli ne ka tile jɔakun kelen baarabila ka o kɛ nka k'i b'a ye k'a fɔ ko ɲinan da k'a ko dayina kosɛbɛ sabu INTM ye jɔakun kelen pɛnbɛrɛlen ni ka o kɛ k'a dɔn k'a fɔ baarabila o la ka daminɛ kabi ntɛnɛn kalo tile 14 décembre kalo k'a mɔnɔbɔ ka n'a bila fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a tile 18 o la san 2020 o kuma ko grève ba min filɛ k'a ye dɛkunba lase an ka jamana a furancɛ fanga a sɔrɔ ani k'a dɔn k'a fɔ a makaama tɔw bɛɛ lajɛlen o ma parce que i b'a ye kan to k'a fɔ INTM ka laɲini bɛ fɛn min ka bi u ko min ma ko harmonisation des grilles indiciaires de salaire o kuma ko ka saraw ni ka olu kɔni mɔnɔbɔ o kuma ka hakili don a ko la ko hali n'u u bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kelen ye cogo min na parce que i b'a ye kan to k'o de kɛlen don bɛkunba ye o de kɛlen don a fɔ ma ko point de blocage bi o kuma ko kabini k'a dɔn k'a fɔ bandaw a kɔni bɔra k'a ka bɔli in kɔnɔna na a ye sinsin kɔrɔfɔ min kan o de ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bi tigɛ ko k'a fɔ ko olu bɛna mɔndɔ walima k'a k'a dɔn k'a fɔ Afrique k'a bila ko kuma fanga kura bɛna dɛgun wɛrɛ sɔrɔ a tɛna kɛ o ye dɛ u bɛn'u jɔ ko yɛrɛ ɲɛ 40 ma ne k'a lajɛ kɛta bɛ se ka kɛ jumɛn ye min bɛ bɛn ani min tɛ bɛn hali o tɛ kɛ o ko bi to yen o kuma ko INTM ye kan to k'a fɔ saraw olu ma da ɲɔgɔn na bi o kumana ko gɛlɛyaba bɛ o la u k'a ma ko injustice sociale o kumana ko fɛɛrɛw ni dabaliw ka kɛ walasa tara yɛrɛ a kɛcogo ko olu bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ bila ɲɔgɔn kan walasa o kumana ko bɛn bɛ kɛ minnu kan k'o de ye ko in na kolomaba ye o de ye ko in yɛrɛ la gɛlɛmanba ye o de ye k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ dɛkunba ye u b'a fɔ min ma ko point crucial o ko kɔntɛ n'o bɔra yen ko i k'a dɔn laɲini misɛnnin wɛrɛw bɛ INTM fɛ ni ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan k'o laɲini fɛn ninnu dɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka filɛ ni hakili ye i k'a dɔn INTM ka laɲini ye ko denmisɛnnin ka maa 20,000 bonyanko olu bɛɛ lajɛlen ka recruter ko ka bɛn san 2021 kɔnɔna na ka baara ɲini ka di olu ma Amadu El Konare o n'o bɔra yen ko maa minnu n'olu fana ka baaraw kumana ko olu tiɲɛna f'u ma ko compression olu kun kan ko kibaruya o bɛ INTM ka laɲini o kɔnɔ ko bi ko tɛ o ye o ko ni o bɔra yen i k'a dɔn min yɛrɛ bɛ fana ko kumana o fana bɛ kɔrɔfɔ kɔnɔna na o de ye sariyakisɛ dɔ talen don u ko ma ko office central de lutte contre l'enrichissement illicite o ko o tile kunkan ko kibaruya bɛ a la parce que i b'a ye kan to ko n'i y'o bɔ yen intégration de i k'a dɔn k'a fɔ des enseignants i ka minnu ye comme lakɔlikaramɔgɔw ye olu bɛɛ lajɛlen fana ka don i k'a dɔn k'a fɔ fonction publique o kɔnɔna na o ko n'o fana bɔra yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kɛnyɛrɛye tigilamaw a fɔ ma ko secteur privé olu fana ka sarako k'o ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na bawo ko i k'a dɔn k'a
fɔ entreprise tigilamaw caman bɛ yen olu kɔni bɛ baarakɛlaw ne k'olu joli susu sucɔ ye parce que i b'a ye kan to ko ninnu ye k'a dɔ kɔrɔfɔw ye minnu bɛ fara fɛn wɛrɛw caman gan sabu ko min bɛ tali kɛ fonction publique fila publique ani k'a dɔn k'a fɔ collectivité territoriale ko parcelle o fana ka créer o ni ɲɔgɔn cɛ sabu waatiw kun kɛra k'a fɔra k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye nka ko yiraliw y'a ye k'a fɔ o kumana ko makaama bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o fatiri b'a ye fonction publique ni collectivité territoriale ko danfara bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ko danfara min filɛ Amadu o kɔni y'o ye o k'u ka a ɲini o kumana o majɛngɛ minnu bɛ yen fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu la indemnité ko kɔrɔfɔw bɛ a la nka ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye kumaw ye kuma minnu n'olu bɛ se ka bɛn o kan nka ko yɛrɛ gɛlɛman na i k'a dɔn k'a fɔ a misifayɔrɔ la kuma jugu ye min ye ani min gɛn bɛ ni k'u kɔni kɔfɔ ɲɔgɔn na bɛ yen ani min yɛrɛ kɔni kɛli labɛnni ni k'a dɔn a hakilinaw n'a a sariyaw tali n'o kɛlen don kamanagan ye bi o de ye harmonisation de grille indiciaire ye o ko kɔni ye k'a dɔn ko ye ko min ka ni hakilila jiginna ko ni a kɔni n'a cayara kosɛbɛ k'a kɔrɔfɔ k'a bi sɛbɛ kɔnɔndan in parce que i b'a ye kan to kunna ko n'i ye bandaw ka kɔrɔfɔ fɔtɔ ta k'i b'a jateminɛ waati min na a ye i k'a dɔn kɔrɔfɔ ta k'i kunsi jamanadenw ma ne ka san bɛ foli kɛ ka laban tuguni ka dugawu dun kɛ ko min jɛlen don a min munumunu ko min dafɛ o de ye k'a fɔ tiɲɛ don INTM bɛ ka laɲini minnu kɛ walima lafasatɔn bɛ laɲini minnu kɛ a ka kan baw sariya de bɛ a di u ma nka ko min bɛ ti ɲɛ Amadu k'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u la dɛ ko o kumana ɲɔgɔn nɛgɛ hakilila jiginna ko nafa tɛ a la jɛgɛ t'a rɔ dɛ o kuma ko an ɲɛ nɛgɛ tɛna kɛ a la a bi jɛya ne ka bɛɛ lajɛlen kɛ a seere ye gouvernement a bɛ ka fɛn min kɛ olu jɛlen don nka INTM fana ka laɲini ye min ye n'o ye harmonisation ye n'a bɛ nafoloko ko fɔ Amadu k'a ka fɔ k'a jɛya k'a fɔ a ka gɛlɛ a ka gɛlɛ dama tɛ Amadu k'u bɛ ka min ɲini n'o ye centrale ye k'a bɛ taa n k'i ɲininka n karamɔgɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ budget muku makɛ a kuru kara a bɛ taa o kilancɛ bonyanko la baw jigɛlaw le na mɛ dun filɛ dɛ ko jɛndon ka laɲini a bɛ taa i k'a dɔn Mali budget i k'a dɔn k'a fɔ a kilancɛ o bonyanko la plus de la moitié d'ailleurs k'a ka ca ni kilancɛ ye o tuma ko cikɛlaw ma sɔn an kɔɔri sɛnɛnaw ma sɔn n'a tɛ INTM fana de ye kɔɔri sɛnɛnaw t'o la INTM ka mɛ bɛ se u ma ye an b'an ka foro la yen u bɛ dɔ fara nɔgɔ sɔngɔ kan u tɛ fɛn fara kɔɔri san wari kan awɔ an bɛna fara ɲɔgɔn kan anw cikɛlaw yɛrɛ mobili bɛ di cikɛla ɲɛmaa minnu ma ka na u da dɔbara ni sugu tɛ minnu bɛ foro daba ta an de fana bɛna kuma sɛnɛko ka nɔgɔya an ye Kɔnte ko bandaw y'o jɛya miyankɛ y'i kanto k'a fɔ o min filɛ nin ye ko c'est plus de la moitié du budget national n'o ye tiɲɛ ye technicien a ma dan o dɔrɔn ma dɛ technicien ka kibaruya di kɔnɔ i k'a dɔn ko INTM ka laɲini n'o ye a nafolo dagosi k'a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ miliyari 1,000 ani 1488 miliyari o ye miliyari 1,000 miliyari 4 miliyari 400 miliyari 80 ani miliyari 8. Et le budget de l'État fait combien? Voilà, c'est plus de la moitié du budget de l'État. Ko in digiyɔrɔ dɔ ye na min ye jamana fana b'a fɔ wari tɛ yen nka zoma kulew kelen kelen wari min b'olu kun o tɛ jamana kun. A kɔrɔfɔ filɛ dɛ. Lutte contre la corruption, une vraie lutte doit être engagée contre les corrupteurs. A banna i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ. An minnu bɛ ka fɛn kɛ kɔnɔbara bonyali ye tiɲɛ nka k'an dolo k'i kɔnɔfuru kɛ ko kunnafonidila bazin donna kɔnɔfuru ŋanamu de c'est de la corruption. Il faut lutter implacablement contre ça. Baji tɛ. Bandaw k'o lajɛ. Si possible, s'il peut me nommer lutte contre délégation financière. I ye CNT ɲini ma ɲɛ sɔrɔ o la i kɛra y'a fama la conseil communal ye i ka commune yɛrɛ tɔgɔ. Parce que ni ne kɛra député e tɛna ne sɔrɔ. Alisa i ka commune tɔgɔ. I ka commune tɔgɔ. Fa yirɔ de. Jɛdugu Koli. Kalifabugu. Jɛdugu Torodo. Namɛ. Jɛdugu Torodo. Njiba. Daba. Bosofala. C'est moi le représentant de Plaidoyer. Ni taara campagne la mi ti. E ka lamɛn sa. I ma CNT sɔrɔ.
ima y'a fumala i bɛ conseil communal min na hali ma bureau communal sɔrɔ a fɔra ko sogobilen bɛ baara yɔrɔw la sisan bɛ ne juguya la baasi tɛ Amadu El Konare ko o kuma ko technicien yɛrɛ y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i k'a dɔn ko INTM ka laɲini fɛ n'i y'a musakaw fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa miliyari 1000 miliyari 400 miliyari 80 ani miliyari 8 na parce que i b'a y'i kanto ko bandaw ye kɔrɔfɔ in ni ka jɛya k'a fɔ nin min filɛ nin ye a bɛ lajɛ kɛta bɛ kɛ nka min tɛ bɛn o tɛ bɛn dɛ wa ko min ka gɛlɛn o fana bɛ fɔ o ka gɛlɛn i k'a dɔn ko a ye o jɛya parce que i b'a y'i ka ɲɛfɔli kɔnɔna na ko bandaw ko u tɛna a ko mɔndɔn i n'a fɔ fanga n k'a fɔ tɛmɛnen kunda ni wale minnu kɛra nka ko laɲini fɛn bɛna kɛ mun ye o de ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sigi de bɛna kɛ jamana yɛrɛ sariya ko kunkanko kibaruya ko min ma ko dialogue conférence sociale walasa ka kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana sariyaw ani i k'a dɔn a saraw o kunkanko o la parce que i b'a ye kanto k'a fɔ nin wale min kɔni filɛ nka ko jigiba bɛ a kan ko jigiba b'a ka bɛ yen ko o kumana bɛn bɛna kɛ nin ko in na bawo k'an bɛ dangan minɛ ko bɛ yen i k'a dɔn ko yɛrɛkun man dɔgɔ sɔrɔla bawo mali yɛrɛ bɛ o dangan de kɔnɔna na Dawuda Sangare indépendant ka bi bɔ fara ɲɔgɔn kan ye nin ye Amadu El Konare Idrissa Sidibe cɛnfɔndere a tɛ teriya sa a bɛ ŋaniya jugutigi ta yobo yaba misitigiw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fana ni tura ye kunnafoni sɛbɛn la lettre du peuple Yusufu Sɛdi Keyita nin y'a ka sɛbɛn ye Yusu ko minisiri ɲɛmaa kɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Bobo Sise ko a dogolen bɛ i ko toto tununin bɛ kungo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla bɛ mun maana ya min ye i k'a dɔn jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Bubakari Keyita a kɔni ye danaya da minisiri ɲɛmaa laban min kan n'o tun ye du bɛɛ lajɛlen denkɛ fɔlɔ ye o cogoya de ko Bubu Sise Bubu Sise hakilina jiginna juru sɛbɛkɔrɔ caanina ani baarada bolofara dɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ko a tigɛma ka gɛlɛn dɔw yɛrɛ ko i k'a dɔn k'a tɛ maa lamɛn ninnu damanda fɔra ko ni dɔ ka bama fa dɔ ka natija an bɛ don min na i ko bi i k'a dɔn ŋunu k'a min wulila jamana kɔnɔ n'a kɛra sababu ye ka tɛgɛ dasi maa 5 baɲanko kan ni ka taa ni olu ye ŋɛn kɛ olu la sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ k'a fɔ i k'a dɔn a la disi la jɛgɛ la manɔgɔba k'o de ye Bubu Sise sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye hakilina jiginna kabi maa laban dɔw minɛna kosa in na fɛn min manana o de bɛ wele nansarakan na ko déstabilisation des institutions de la transition ko sɔmi kɛlen maa dɔw la olu b'a fɛ ka transition fanga ta sen fila ma min k'a fira da kan pi sɛbɛnnikɛla ko o maa minnu na ni cogoya sɛbɛkɔrɔ maana na a ma dogola k'a fɔ procureur min filɛ commune 3 la min cogoya ko Mamudu Kasoge ale cogoya mana fɔ kiiriko la Bunakun ka Maliden bɛ sewa Maliden b'a dɔn k'a fɔ tuma dɔ la ale ye danayamaba ye o kuma na fɛ ale ka sɛbɛn bɔ sɛbɛn min na a sɛbɛnnen don a kɔnɔ ni k'a jɛya i k'a dɔn k'a fɔ ko maa dɔw tun b'a fɛ ka jamana buruja ka jamana senkɔrɔma cɛ ni k'a firi wa ko maa ɲɛmaaya sɔmi kɛlen maa min na k'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o don la ka bila bi la Bubu kɔni kɛ mɛ kɔyɔkɔyɔ Bubu tunun bɛɛ Bubu t'a ka so wa i k'a dɔn Bubu bɛ jamana yɔrɔ min na ko ni Ala yɛrɛ ni Faransikaw ka kunnafoni sɛbɛn dɔ tɛ a n'a ka avocat ko maa si t'a dɔn Bubu Sise a bɛ yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn procureur ye kumakan dɔw fɔ a ko min ye i k'a dɔn a sɔmi kɛlen don Bubu Sise la wa k'u b'a la ka Bubu ko ale b'a ɲini a fɛ a ka n'a ka lamɛn i k'a dɔn o ye kuma ye nka maa minnu bɛ yen n'o ye Bubu ka surunadonba avocat ye k'olu y'a sɛbɛnciya sɛbɛn dɔ kɔnɔ k'a jira k'a fɔ hali bi n'a ka bi kiiri tɛ ka Bubu ɲini wa ko Bubu bɛ yen baasi tɛ Bubu la nka an bɛ bali min na tile filanin na Bubu nana dantigɛ dɔ kɛ kunnafonidila dɔw ye min ye Faransi kunnafonidiso ye k'a jira k'a fɔ kuma minnu kɔnɔna la ko a bɛ tile 10 bɔyanko bɔ ale ye dogolen don kɔyɔkɔyɔ Mali kɔnɔ i k'a dɔn ko k'a sabu kɛ ko maa dɔw taara ale ka so k'u tun b'a la ka ale ɲini o kɔni ma ale sɔrɔ o y'a sɔrɔ ale taa mɛ ci la o kuma ko ale kɔni ka maa minnu bɛ baara la so ye k'u y'olu minɛ ni ka tili min bɛ Bamabɔ ji rɔ ni ka olu sɛbɛkɔrɔ lajaba nka i k'a dɔn k'o de kama ale y'a ɲini avocat ye wele bila sécurité d'État ma yala olu b'a la k'ale Bubu ɲini wa ko sécurité d'État ma k'u t'a la ka Bubu ɲini ko Bubu yɛrɛ ka fɔ la k'ale siranna a n'a kɛ ni maa dɔw b'a fɛ k'ale lamɔri o kuma ale kɔni ye i k'a dɔn i yɛrɛ ɲɛmadogo Mali kɔnɔ an bɛ donni min na i ko bi nka sɛbɛnnikɛla ko kumakan min bɛ yen ni Bubu y'o fɔ Le Monde ye n'i y'a lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ Bubu dogolen don kɔyɔkɔyɔ avocat kan mɛn ko foyi tɛ Bubu la ko kɛ tɛ Bubu nɔfɛ Bubu yɛrɛ ko ale dogolen don kɔyɔkɔyɔ j'ai vu caché à l'intérieur du pays depuis 10 jours o kuma ko a y'o kuma de fɔ à l'intérieur du pays au téléphone la voix de l'ancien premier ministre est chuchotante désolé est chuchotante aussi ko hali téléphone na a bɛ ka kuma dɔgɔbɔ la baasi tɛ alors
de mana au téléphone la voix de l'ancien premier ministre est chouchoutante. Désolé, je ne peux pas parler fort, je suis à l'abri, mais je ne suis pas à l'aise. Ko bubu ye ni kuma ka info aya jira ka fo ale ko ni dole do ko nga minye sebenikala ka fola ale ko bubu ni ya sura jabajele do procureur de la république a sebe bora ka jira ka fo ikado somikele do jekulu mina olubi fagan dafri bubu bo nyema yala ko bubu ka bo ninga iyere yira o kuma ikado kana yere bla jamana yere sharia ka boloka na manya ka fo ichwa mana na koro o kuma ibise ka iyere labla ibina fagan ki lame ni ya sura ki dale do iyere ka hakilna la nunu bela jele kuma inya do la lettre du peuple olu ye mun fasiri ko amé doni min ko na iko bi bubu ka puma anaka afoka ka puma ikado ku be nyini nga nywanje doni sabula ikado aba bubu yere koni ko ayre ya sementi ya daje la kuna fundilaw ye ka fo ale koni digole do mali yere kono jamana kono à l'intérieur du pays kani wati laba nunu koni min ye nyini ngali to mi sigilembe fe min fo lenga da bubu la yala tiende do ha yala kalo de do ha ako min woni amake alay ko do nga ko min ye ni ya soro bubu jalen do ayirela ka don a fo asende kola ko ika don a fo mamunu be no lu be fe ka dangara la angolu jati ko lu ye majuguye nga itwa be jamana sharia ka sebero ika na iyere jira jamana sharia ka nyefolike ko ika do ko fana mi ko bela jele barade chi peu kuna fone fele ni anye minza lo ka bo la lettre du peuple kono Yusuf Sedi Keita Yusu Amafu la lettre du peuple Amadou El Konare ikado jamana donga bataki ame foli di Yusu ble na ka chedu ma obibe nga nazro fombe ikado bubu ko akla ga sumu ko ni mafia ufana ya damana gbele yi ube ko ni kiri ko ni ngoni na basi baundala anda ko kirila ni mi kolosi dro ame mindo ila tobe buro ila tobe zirani koro amita fururo amita bafa yere nyini bursigoro mungo te kirido yere kunzoro manzoro hali ni sabara badu ni tarawu mi boli Amadou Gonare ikado yananga ta jwala ambi nongo ngari ke ka direction du service social des armées ula komi mitalike ikado ka fo funangeni munumbe fo werla mamunu nulu ikado ka fo ulu fo ko ndura hakilla jigina kele dawla Amadou ko ndinda ni nu ku ye jigiya soro u ye karo ka fo mabse ka fo fa soro ku ye fo ne ka usoro jigimo ye asabu ye ikado kuna fudi zabe mi nanga ma ko nouvelle horizon nyedangura olu ka bi boye ni nye Amadou u ya mada u ye kibara soro ne ka bo anga wulu matri tabaw ka kuna fundi sira yere u yoro no ye fama u ye uko jekuluba mi nga fo chake daba mi nzigiledo nywandeme ani maya sinzini ni nywanje wulu matri tabaw yere dama ni nywanje uko mako direction du service social des armées o kuma komi ni o bela ikado trata temenima kalo kile duru janvier kalo samba flam wani kele Amadou El Konare ko kuma na ko faranywanga bado kera mabse ka fo lajere bami ni o kera ka kera wasa o konna sabu mamunu ni olu ye kado ka fo demsenu nye munu ni olu koni fo tora hakilla jigina mi mitalike keleke yoro ula o kuma ko jigila ma do koni nana ne ko bulo fa here mine chamana ko dini ndenda ni nu o ma o kera wasa baye wasa mi ni colonel Mohammed Fofana ale ya yira ka fo olu wasa le do kosobe ba ko na ikado ka fo jamana dewni ka do setki mo no lu sira kan ngale nge Amadou El Konare ko be ke sababu ye ka jigiya badi ni ndenda ni numa sabu ko wati mi na ikado ka fo fo walma u ikado u jigla mo olu bi to kelekeda ula ko ta ku ndore wala sa jamana de mise ka kishi tugo mina hali ni olu beto padriba yi kanto ka fo direction mi no obe direction du service social des armées ne ka okufo o wati mi na ni wale nu ni bara nu be farla nywanga abika aka chani kado ka fo kalanda segi o ba fo mu makombala munu be di kado ka fo demsenu ma wala so ko ka se ko kalamina umbla o kono sigiro makeme chama Amadou El Konare ulu bela jide farla nywanga ne ka de ni valaton nu ma padriba yi kanto ko ni ngene ka je kuluba munu no lu kera ni wale nge baye ko mako ONG France Mali na ma nyema ye madame Traoré sukolo anga fo madame Traoré sukolo Traoré ale konye ka do service social lo mo ni ka ufo kaira ka fo wati minna olu ye ngania ta ka fo ubina demeni demeta ne ka nyeshi denda ni numa no ye wulu masri taba munu no lu tura o kuma olu ka demjanu ma Amadou ko service social ma nyema o kuma na no be tarike colonel Mohammed Fofana anaka jama kulu ko ya yi soro ka fo bara njebe koro jera uye uyo olu yere kuma ni soja ani ka do ka fo wasayi madame Traoré sukolo e ka
Ikaro Traoré ONG France Mali a y'i kanto k'a fɔ nin kɔni ye olu sen n'u dama yira u ye o kumana ni dala ma baasi kɛ waati n'a nataw la u bi fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ walasa ka nin denmisɛnnin ninnu ma dɛmɛ ni ka laban u ka maaya bɛ se ka sinsin cogo min u fa kɔrɔ n k'a fɔ fa minnu n'olu tora olu kɔni u bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jigiya sɔrɔbaa ye nin denmisɛnnin ninnu ko kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ ONG maa ɲɛma a ye i kanto k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ nin ko la Colonel Mohamed Fofana ale y'i kanto ni ka kɔrɔfɔ ta ka foli ani bonyamasigi ta ka ɲɛsin ONG maa ɲɛmaw ma a y'a jira k'a fɔ nin kɔni bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jigiyaba ye tiɲɛ don a t'i k'a dɔn k'a fɔ den ninnu faw k'olu lana tiɲɛ don a kɔni tɛ kɛ sababu ye ni ka i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu daɲana ni ka olu ka dimi walima i k'a dɔn ka ɲinɛ kɔ u kɔ nka k'a bɛ kɛ jigiyaba ye a bɛ kɛ ɲɛsigiyɔrɔba ye a bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wale min n'i k'a dɔn denmisɛnninw n'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don an faw walima i k'a dɔn k'a fɔ an jigiw olu tora kɛlɛkɛyɔrɔ o la nka ko jamanadenw ma ɲina an kɔ Mohamed Fofana Colonel Mohamed Fofana ale y'i sinsin nin kɔrɔfɔ in kan kosɛbɛ a ko bonya yɛrɛ kɛli dɔrɔn tɛ minɛn minnu dira o tɛ u caya n'u bonya n'i k'a dɔn k'a fɔ u nafolomugu o tɛ nka wale in yɛrɛ ka kɛ ni ka ŋaniya ta ka i k'a dɔn k'a fɔ i jɔ den da n'u ɲɛna walima i k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ falatɔw ɲɛna k'olu ɲɛji cɛ Amadu El Konare Colonel Mohamed Fofana ale k'olu ti dɔwɛrɛ kɛ fɔ ka bonyamasegi ta ni ka ɲɛsin ONG France Mali ma k'a sabu kɛ mun ye ko nin n'a ɲɔgɔnnaw ko a bɛ kɛ sababu ye ni ka jigiya minɛ k'o sinsin kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw ni den da ni minnu filɛ nin ye wale minnu ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ latigɛ ye u sɔrɔ Amadu ko olu yɛrɛ ye i k'a dɔn jamanadenya o kɔnɔ Badiriba ye kanto k'a fɔ nin cɛkɛda in ma ɲɛma n'o ye directeur min bɛ service social des armées kunna n'o ye Colonel Mohamed Fofana ye Mohamed Fofana ye sinsin min ka tuguni a ko i k'a dɔn k'a fɔ baɲumankɛ tɔn in ta kɔfɛ ko dayɛlɛlen don i k'a dɔn jamanaden bɛɛ ye fɛɛrɛ ni dabaliw fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye dɛmɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka sinsin cogo min na i k'a dɔn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu bɛɛ i k'a dɔn u latigɛw bɛɛ lajɛlen kɛ a ko nin wale min fana kɛlen filɛ i k'a dɔn ko a bonya minɛ k'a bɛ ta ni ka da i k'a dɔn wolomasiri tabaw olu ka hiérarchie n'o y'a maa ɲɛmaw olu yɔrɔ o kuma ko a bonya n'a minɛ bɛ bila u kɔrɔ ka sabu kɛ dɔwɛrɛ ye olu yɛrɛ hami n'u jɔrɔ bɛ u la bi ni maa minnu n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaw ye ni a ɲɛmaaba yɛrɛ o ye Colonel Sadio Kamara ale n'a ka cɛdenw Colonel Sadio Kamara ale min ye ministre min ɲɛsinnen don wolomasiri tabaw kun kan u tora ɲɛnabɔli ma ko nin n'a bonya n'a karama Colonel Mohamed Fofana k'a bi ta ka ɲɛsin u ma sabu ko min bɛ tali kɛ Colonel Sadio Kamara a n'a ka cɛdenw ka wuli ka jɔ n k'a fɔ hiérarchie militaire ko dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma cogo o cogo Colonel Sadio Kamara n'a ka cɛdenw o kuma ko ale bɛ taa minɛ n k'a fɔ bonya minɛ ye k'a sigi u kɔrɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye ka laban k'a fɔ wele bila bɛɛ ma an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ faso Maliba ye u ye Nouvelle Horizon u ka bi bɔ ye nin ye u ye kibaruya salo ka bɔ Fama yɛrɛ kunnafoni yɔrɔ o la n tɛgɛ filɛ bisimila ko ka dɛmɛ di yatimɛw ma i ka dɛmɛ di n fana ta filɛ ne de fɔlɔ man tɛgɛ ja wa ne bɛ taa Colonel Mohamed Fofana fɛ yen ka taa d'a ma baw ntalen den la ne ye n tɛgɛ kelen ja fa b'a tigɛ ne ko ntalen di la lamɛn sa Amadu malo t'e la de sa o ne bɛ malo n b'i gindo pɔgɔti dɛ sisan an ka taa jɔ a la fɔlɔ a bɛ bɛn awɔ an bɛ taa jɔ a la n'an nana i gindo min bɛ yen an b'o pɔgɔti a gindo wa awɔ Amadu El Konare n taara n nana dantigɛ jan tɛ u la fiyewu an bɛ ka lajɛ nin waati na Ɲorodi Sahel Ɲorodi Sahel u ka kinda min bɛ yen n'o kama ko Jaweli Kunda an ka musokɔrɔba bɛ yen Nana Kamara ani k'a dɔn k'a fɔ min n'o bɛ tali kɛ Masɔkɔnɔ Jarala an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Araba Tarawele Ginta Araba ani Baba an b'u fo an b'u fo gouvernorat du district de Bamako Mbaye Konate ale bɛ yen ani n yɛrɛ terikɛ Yaya Mɛnta Miseli Nakari basi an ka taa ayi foli kɛ a bɛ bɛn kana siran sa a bɛ bɛn sa a bɛ bɛn an ka taa i tɛgɛ don Amadu i tɛgɛ don basi dɛ bisimila Idrissa Sidibe kunnafoni sɛbɛn la lettre du peuple o ko di olu kumana kokura min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ bɛ yen n'a kibaruya tunun bɛ malidenw na i k'a dɔn olu y'a labɔ bi maître Maliki Kulubali n'i ye maître Maliki ko fɔ maa caman ja bɛ tigɛ nka i k'a dɔn n'aw bɛ to dun na n'i y'a mɛn Nakari o ye de parce que fɛn fɛn qui te concerne Kati la i bɛ s'i sɔrɔ i bisimila mais an ka taa qui a parlé de Kati an ka taa bisimila maître Malik
n'i ye Maliki cɔ fɔ maa minnu jaabi tigɛ o ye Zoma kulew ani Nakariw minnu bɛ taa chèque minɛ gouvernorat la minnu bɛ taa essence bɔn minɛ Sogonikɔ minnu bɛ taa essence bɔn minɛ département la. 31 na de munumuna ka e yɛrɛ kun sɔrɔ Asimi fɛ yan. I n'a fɔ kunnafonidila bazɛn donnaw. I yɛrɛ kun sɔrɔ Asimi fɛ yan. Moi, je ne suis pas comme toi. Je dis que moi, j'ai fêté le 31 auprès des soldats à Banamba. Moi, j'étais parti de ma mission. Et bien, Nakaria là. Maji dangata abibe iga bongo yi iga bongo yi bonne bisoro bongo bonne bisoro jamana na bele ye na ça veut dire que ay bongo ti soro bo yere ma deli ga soro fere hein ni wo yela ka ran kun so la timi ya bismillah sebenikela ko ako minye ka do ministre Maliki Kulubali ni ye Maliki ko fo kiri ani sharia ko ibo do magala je ko fo ako amedoni mina iko bi Idrissa Sidibe ma chama mala ki yere nyinga Maliki Kibaro ya o ye jumenye ako ika do awa jekulu do sigira ka Maliki kwa korodo jekulu mi wele ko CAM Malika awa kamu Maliki min fleni ni jekulu ye munu farada nyanga ka fo Maliki ka hakilina jonjon e fen o fenye olubo kokorodo bi ubo kokorodo sini Sebenikala ko ako amedoni mina iko bi eko somita la ka kɛ k'a fɔ nin jɛkulu kopɔta in numa la ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen sabati waasa Maliki yɛrɛ bɛ se ka senu politiki baaraw la kosɛbɛ waasa jɔyɔrɔba yɛrɛ ka d'a ma ha ka ja jamana ɲɛmayaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na i k'a dɔn k'o ye nin jɛkulu a ka hamina belebele dɔ ye Sebenikala ka fɔ la a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ Maliki ye maa ye jamana in kɔnɔ n'i y'a kofɔ maa dogolen tɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fɛn dɔ kɔngɔ bɛ Maliden la fɛn dɔ minɛ bɛ Maliden la o de ye kiiri ɲuman tigɛli tigi ka jo jalaki tigi o ka jalaki a yɛrɛ k'a fɔ Maliki ye maa ye kiiri nasiratigɛ la maa tilenen don a ko misaliya ye fɛn jumɛn i b'a ye k'a fɔ Maliki ye waatiw kɛ kabi a bɛ i k'a dɔn sibitiya la Kati juge d'instruction ya la Kati i k'a dɔn ko kɛwale dɔw kɛra o ma bɛɛ a ma a jɛn'a ka i k'a dɔn baaraw bɛɛ lajɛlen kɔ ni ka wala sɛmɛ k'a yira k'a fɔ ale tɛ se ka kiiri boli a ɲɛjugu kan sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o donna ka bila bi la a taara minisiriya la siɲɛ caman nka a ka minisiriya in fɛn o fɛn kɔnɔ maa si m'i bolo si fɛnna k'a fɔ Maliki ye nin kɛ n'o ye yuruguyurugu kɛwale ye nka ka tɛgɛ dasi ŋanamu-ŋanamumaw kan kolobo kalabamaw ni Zoma kulew manche malako piyan tigilamaw i k'a dɔn k'o maaba don a ko hali kasoge minnu filɛ nin ye danaya dara olu minnu kan n'u ye kiiritigɛla jɔnjɔnw ye a ko ninnu bɛɛ lajɛrɛlen nana Maliki ka waati kɔnɔna la a ko i k'a dɔn kiiri nasiratigɛ la ni Mali mago bɛ maa na bi ko maa dɔ ye Maliki ye Sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko an bɛ donni min na i ko bi jɛkulu mun sigilen filɛ u y'a jira k'a fɔ u ka jɛkulu in sigi kun hamina dɔ ye mun ye o ye jamana kalanko ka sigi jamana kɛnɛyako ka sigi jamana baarako jamana sɔrɔko ani k'a dɔn hadamadenya yɛrɛ jo sariya maaw ka hakɛw bɛ kɔkɔrɔ don ni ka nin bɛɛ lajɛrɛlen kuncɛ ni dun ka fa ale sabatili ye o tuma ko an bɛ donni min na i ko bi Idrissa Sidibe o de ye k'a fɔ ninnu kɔni ko u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛrɛlen de kɛ olu fɛ Maliki ye maa tilenni ye maa jɛlen don maa danbetigi don maa don min yɛrɛ kɔni tɛ se ka yuruguyurugu ye ni k'i ɲɛ ta a kunna hali n'a kɛra a yɛrɛ soma ye i k'a dɔn i ni sariya min ka kan a b'o boli i kan a ko i k'a dɔn Mali mago bɛ o maa tilennen na u ko jɛkulu in an bɛ don min na i ko bi Maliden maa 300,000 Maliden maa 500,000 olu de ka danaya dalen don Maliki kan nin jɛkulu in kɔnɔ jɛkulu in yɛrɛ sigili fɔlɔ la fɔlɔ a bɛ fɔ min ma implantation ko o jama hakɛ de b'a kɔnɔ maa 300,000 maa 300,000 3,500,000 militants en cette phase d'implantation maa 300,000 ni maa 500,000 olu de kɔni sɔrɔla ka don jɛkulu in na fɔlɔ wa o y'a sigili daminɛw ye n'a walankatala tuma min na maa minnu bɛ yen n'olu b'a dɔn k'a fɔ Mali ka taabolo ka d'u ye olu na fara jɛrɛ jɛkulu in kan wa dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛrɛlen ye fɔ aw minaburu min bɛna k'an nalen misiri bonjour Sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn u kɔni bɛna wulikajɔ de kɛ Maliki bɛ se ka kɛ i k'a dɔn hali bi k'i sen don jamanajɔ baaraw la ko ɲuman cogo min na waasa laɲiniw ka sabati k'o ye u ka laɲini ye nka an bɛ don min na i ko bi ɲininkali min tɔ min seginna Sɛbɛnnikɛla fɛ yala i k'a dɔn a wa jamana ɲɛmaaya ka Maliki kɛ cɛbɔ ye san 2022 yala i k'a dɔn a bɛna sɔn ka kɛ candidat ye waasa ka taa jamana ɲɛmaa kalafili la wa o ɲininkali tɔ min o sigilen don nka maa minnu y'a kɔkɔrɔ donbaw ye n'i y'a da olu ma Maliki yɛrɛ kɔni mi wuli sa ni ka jamana ɲɛmaaya ɲini waasa Maliden mago bɛ i k'a dɔn kiiri jɔnjɔn ni damakɛnɛbaliya min na ani e kelen ka nguru bɛ nin yɔrɔ ta ni k'o kɛ piyan o ka dabila cogo min na o y'a kɛrɛfɛmɔgɔw ka hamina ye nka Maliki yɛrɛ ye maa ye min sigilen a tɛ kuma Sɛbɛnnikɛla ko sagajigiba ka kunbiri fɛn dɔ baliya tɛ jateminɛ baaraw don kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ lettre du peuple kɔnɔ a ka bidon bɔli la Idrissa Sidibe
an b'i k'a dɔn la lettre du peuple kilakɛlaw fo an bɛ taa ɲɛ Amadu min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale kuma bɛ ɲɛdankura y'i kanto k'a fɔ an ka taa direction nationale n k'a fɔ min bɛ tali kɛ direction nationale de la police la o kuma ko min bɛ tali kɛ olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ u k'a ma ko contrôleur général Sumai walima Suleiman Traoré Suleiman Traoré ko a kɔni sigira i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaaya o la a bɛna fɔ maa min kɔ o de ye Musa Aga Infayi ye patiri i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon u y'u kanto k'a fɔ ka bɛn ni nin wale ninnu ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn maa min ni o yɛrɛ ɲɛsinnen don u ka minisiriso kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ma bi n'o ye colonel Modibo Kone ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ o kan patiri b'a y'i kanto ko nin cérémonie ba in senfɛ n'o bɛ tali kɛ maa ɲɛmaaya falen o senfɛ maa ɲɛmaa kura n'o ye contrôleur Suleiman Traoré ale ye bisimila minɛ direction nationale de la police o la o kuma min n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn Musa Aga Infayi ale k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ papier bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'o di nin ma kofɔlen kura in o ma k'a kɛra école nationale de police Amadou Touré la u k'a ma ko Gadie o ko nin kɛnɛ in kan n y'a f'i ye colonel Modibo Kone ani k'a dɔn maa min ni o ye inspecteur en chef ye service yɛrɛ police kɔnɔna na n'o ye général Samba Keita ye ale de tun bɛ nin ko in fana maa ɲɛmaaya o kunna o y'a jira k'a fɔ nin wale in senfɛ min bɛ tali kɛ ladilikanw caman na maa caman kɔni tun bɛ kɛnɛ o kan o maa caman bɛ bolifɛn min kan maa minnu n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ wolo masiri tabaw ka maa ɲɛmaw ye maa minnu fana bɛ yen n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn civil maa ɲɛmaw ye fo ka se Tomikɔrɔbugu yɛrɛ a dugulenw maa caman olu bɛɛ lajɛlen ye bisimila minɛ nin yɔrɔ in o la ko officiers ni sous-officiers ani k'a dɔn k'a fɔ maa minnu n'o ye transition maa ɲɛmaw ye o kumana ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kɛnɛ ni k'a lasɔrɔ patiri b'a y'i kanto k'a fɔ nin kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ contrôleur général Suleiman Traoré i n'a fɔ ale min kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ polisiw ka maa ɲɛmaa kura ye o kumana ale kɔni makaama taara k'a d'a ma ne ka bonyaminɛnw da k'a d'a ma ka danaya da a kan walasa a ka i k'a dɔn k'a fɔ polisilakaw bɛɛ lajɛlen kuru kara Mali kɔnɔ olu ka maa ɲɛmaaya ne ka o di a ma patiri b'a y'i kanto kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ inspecteur général Samba Keita ale kɔni ye nin maa ɲɛmaa kura in k'a sigi waati min na sigiw kɛra o kumana bonyamasegi taara ka ɲɛsin i k'a dɔn directeur ɲɛmaa kɔrɔ o ma n'o ye Musa Aga Infayi ye Musa Aga Infayi yɛrɛla k'a fɔ a y'a seko n'a damayira k'o fana bɛɛ kɛ walasa polisiw olu bɛ se ka baara kɛ ɲuman na walasa polisiw u bɛ se ka kɛ i k'a dɔn faso polisiw ye gɛlɛya minnu ni u bɛ u ka fura bɛ se sɔrɔ o la ko o kumana a ka o baarakɛlaw na a bufora o la kosɛbɛ patiri b'a y'i kanto ko waati min na nin wale ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan minisiri n'o ye colonel Modibo Kone colonel Modibo Kone ale y'i sinsin kɔrɔfɔ min kan o de ye k'a fɔ faso polisi ye i k'a dɔn k'a fɔ fasodenw da ye polisiw ye i k'a dɔn an dɔ ye wa ba polisilakaw ka baara kɛta b'u tɛ boli dɔwɛrɛ kan lakana ni i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sigi la u bɛ se ka diya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na colonel Modibo Kone ale y'i sinsin nin kɔrɔfɔ ye o kan minisiri ka ɲɛfɔli kɔnɔna walasa nin maa ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn polisi ɲɛmaa kɔrɔ Musa Aga Infayi Musa Aga Infayi ale kɔfɛ o kumana maa min bɛ n'a nɔrɔ bila contrôleur Suleiman Traoré olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ seere ye ka jira k'a fɔ maa minnu n'olu ye furancɛ fanga maa ɲɛmaaw ye hami ni jɔrɔ min bɛ u la o de ye basigi ni i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na i k'a dɔn ko ministre colonel Modibo Kone a ye sinsin nin kɔrɔfɔ kan kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ polisilakaw jɔyɔrɔ ka bon maaya kɔnɔ kosɛbɛ min bɛ tali kɛ anw ka sigiw kɔnɔna na o kumana ko maa minnu n'olu kɛlen filɛ i k'a dɔn k'a fɔ a maa ɲɛmaabaw ye jigi de dara u kan walasa u ka se ka ŋɔni min bɛ ben u ka se ka o bɔ i k'a dɔn k'a fɔ fasodenw sen na maa ɲɛmaa kura n'o ye contrôleur général Suleiman Traoré ale fana ye kɔrɔfɔ ne k'a ta ka foli ni bonyamasegi ta ne k'a ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu kɛra sababu ye k'ale ye ne ka danaya da a kan ka laban ka nin jɔyɔrɔ in di a ma a y'i kanto k'a fɔ o bonyamasegi bɛ kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn ministre ma colonel Modibo Traoré a n'a ka jɛrɛjɛkuluw bɛɛ ka tɛmɛ ka bɔ yen maa minnu n'olu ye polisilakaw ye n'o ye ba polisiw ye a bɛ laban ka layidu ni laɲini kɛ u ye k'a fɔ wale o wale min bɛ se ka kɛ sababu ye ka u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na maa ɲɛmaa kura contrôleur général Suleiman Traoré ale b'o wale bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka olu sigi sen kan fɛɛrɛw ni dabali minnu bɛ se tigɛ walasa dekun min ni gɛlɛya min bɛ polisiya baara kɔnɔ bi fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ walasa o dekun n'o k'a dɔn o gɛlɛyaw bɛ bɔ yen
min bɛ tali kɛ contrôleur général la Suleman Traoré ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ o sen fɛ nka ko min fana jɛlen don directeur kura n'o ye contrôleur général Suleman Traoré a y'i sinsin min kan o de ye a ka dɔn k'a fɔ polisiw bɛ baara mun kɛ u ye anw yɛrɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ basigi ni lasigi ha ka se an ka lakana o bɛ se sinsin cogo min na Fasiri i k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a kɛra wasaba ye nimisi wasaba duwawu kɔni kɛra o kumana baara kura mun don ni filɛ nin ye k'a dɔn contrôleur général Suleman Traoré bolo ala k'a fanga se a kɔrɔ Fasiri an y'a bɔ i k'a dɔn nouvelle horizon kɔnɔ min bɛ tali kɛ nouvelle horizon olu ye kibaruya ni kunnafoniya sɔrɔ ka bɔ cellule de communication de la police nationale la o yɔrɔ i b'a fɔ ɲɛmaa kura ye polisi valeri minnu bɛ baara la u kana ɲinɛ u ka baara kɔ wallahi ni taliw bɛ kɛ u k'a sɛgɛsɛgɛ wallahi an kana taa maasi lajɔlen sɔrɔ bilen formation na an ka polisi la an t'a fɛ a ko kɔni ka ca u ka sɛgɛsɛgɛli bonya cogo la a kana kɛ soma ko ye minnu n'a ka kan u ka se ka jamana baara u k'olu ta a banna jigi bɛ k'o kan a banna jigi bɛ k'o kan n'an ye polisilakaw fɔ a b'an hakili jigin directeur régional du district de Bamako la min ye i k'a dɔn k'a fɔ Siyaka Burama ye i b'a dɔn walebaw kɛra Bamako waati dɔ la marisiw cayara dɛ kosɛbɛ nka Siyaka bɛ yen a y'a seko k'a la kosɛbɛ o tuma an bɛ jɛ hali bi ka dugawu kɛ ala ka an ka polisilakaw ka u se walejugu kɛbaw olu kɔ dɛmɛ o kelen la i n'i ka koba bɛɛ i delila ka se Buguni wa bisimila yanfoli la olu y'i ka dugu ye o bɛɛ ye fila dugu ye bisimila IFM institut de formation des maîtres la Ousmane Balogo Maïga i bɛ yen dɔn kojugu filaw don a ti fɔ ko IFM la fɔ ko n'i y'a fɔ IFM o ye Mali fɛ dɛ Buguni ta ye institut de formation Ousmane Balogo Maïga a tɛ tɛmɛ o kan INSEG de kɛra IPEC san fɔlɔ min na ni INSEG da ni IPEC dayɛlɛla ye yanfoyi la Buguni Turakabugu yan fan fɛ ka taa yanfoyi la kamalen fɛn o fɛn n'i bɔra Bamako wali Mali marabolo wɛrɛ kan n'i tun taara i jɔ npogotigi fɛn o fɛn da la question ba 5 de tun bɛ poser i kun Buguni ye o kun ye jumɛn ye yanfoyila fila minnu bɛ yen ani Buguni filaw question fɔlɔ n'i nan'i jɔ npogotigiw fila npogotigiw u y'i ɲininka la u b'a ko i ye EN na wa i ye EN na wa kɔrɔ ye k'i bɛ IFM la i b'a fɔ ko awɔ mais IFM kun tɛ o a lamɛn ba nin a y'i t'a dɔn sa o ye école normale secondaire awɔ an ka taa i normal ye an ka taa an ka taa a tun ka tila ayi an ka taa i b'a fɔ ko awɔ i tɛna sɛbɛn an kan fɔ i b'a fɔ ko i bɛ bulusi ta la wa i b'a fɔ ko awɔ ko demi y'a di Angers y'a di est-ce que c'est de la bourse entière ou bien de demi-bourse i b'a fɔ ko bourse entière i b'a fɔ ko taliho y'i bolo wa bisimila i b'a fɔ ko awɔ u b'i ɲininka ko Samsung y'a di Nokia y'a di i b'a baasi tɛ a bɛ bɛn kɔfɛ maa tɔ Amadu yanfoyila filaw maloya t'i la Kɔnte kɔfɛ maa tɔ Kɔnte Amadu sabali koyi kɔfɛ maa tɔ fi baasi an ka taa bisimila an ka taa yanbila Nouvelle Horizon tuguna a Traoré nin y'a ka sɛbɛn ye bisimila tuguna ko a bɛɛ n'a ta ɲɛnɛnkɛ min bɛ jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita kɔ ja i k'a dɔn k'a fɔ ko cɛkɔrɔba tun bɛ bolola i n'a fɔ sɛbɛnnikɛla b'a fɔ cogo min na a ko min ye corona n'a ka virus na ko filanan Idrissa Sidibe k'u b'a la ka cani kura kɛ a ko min ye kibaruya dɔ bɔra ka bin min ye i k'a dɔn jamana faama Ibrahim Boubacar Keita ɲɛma kɔrɔ waati min na fanga bɛ dafiri o y'a sɔrɔ a ka bana farikolo fiɲɛyan bɛɛ o de kama u y'a cɛ ni ka taa clinique Pasteur la yen nɔ bɔli ma kɛ u tilara ni k'a ɲini k'a ko bɛɛ lajɛlen salo ni ka taa n'a ye Magan jamana kan ka taa ka furakɛli baaraw sabati ho bɛɛ lajɛlen ma dalen u nana ni IBK a n'a furumuso ye u nana Bamako kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u nali ni bi cɛ Maka Suman bɛɛ maire kɛn bɛ IBK lahalaya ye jumɛn ye maaw nana bali fɛn min na kibaruya dɔ bɔra ka bi ni o ye i k'a dɔn kunnafoni sɛbɛn dɔ ye n'o ye i k'a dɔn journal Jeune Afrique olu nana sɛbɛnciya k'a fɔ ja jamana faama IBK a n'a furumuso Keita Aminata Maïga k'u fana kun garisigɛ donna corona n'a ka virus la o kuma o furakɛli de la min ye i k'a dɔn nin waati laban la ni hakili b'a la maa dɔw ye ŋunuŋunukanw bila bɔlɔlɔ sanfɛ a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ko a miniji jɔya bɛɛ o tun ye kalo tigɛlen i k'a dɔn Ala k'o fara a si kan cɛkɔrɔba in a kolo ka girin maninkaden don i k'a dɔn denmisɛnninya n'a fara tigɛdigɛ la kuma i k'a dɔn a mana kɔrɔ cogo o cogo a kolo don cogo ko o ka ɲi kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita u kun garisigɛ donna coronavirus la i n'a fɔ nin sɛbɛn y'a fɔ cogo min na nka Ala barika la k'a furakɛra k'a ba ta ye o kuma k'u tun bɛ confinement la ko alihamudulilayi min ye i k'a dɔn
k'o de kɛra sababu ye nin waati laban ninnu na i bɛ ka maga kun sumana maaw kun famana a ka kibaruyaw ma sɛbɛnnikɛla ko ma ni si ma ba i ti taa n'o tɛ nin waati laban ninnu na jatew y'a jira k'a fɔ korona nacogo kura min filɛ Idrissa Sidibe maa minnu si janfan bɛ ko i k'a dɔn a bɛ bɛɛ lajɛlen minɛ dɛ a ka jugu olu ma kosɛbɛ o misaliya dɔ ye i k'a dɔn anw yɛrɛ ka jamanaden min bɛ n'o ye i k'a dɔn honorable Soumaïla Cissé ala ma hinɛ n'a la IRD ɲɛma i k'a dɔn ko a taara ni o ye min ye Pierre Buyeya o fana fatura i k'a dɔn min yɛrɛ suturali janajaw kɛra anw ka jamana kɔnɔ yan a ko ninnu n'a damanda maa minnu bɛ i k'a dɔn diɲɛ yɛrɛ bunakun kan ni u kɔrɔlen u farikolo ka fiɲɛ i k'a dɔn ko corona a bɛ digi kɛ olu la joona ka tɛmɛ maa tɔw kan nka fɔ an bɛ donnin min na i ko bi maaw bɛ ŋunuŋunu kan bila min kɛ ka bali k'a fɔ karisa fatura a ko hali bi n'a ka bi ɲɛɲini kan ka kɛ nin ko ninnu bɛ dabila Facebook manu k'i sigi dɔrɔn min b'a jigin kɔnɔ k'o fɔ an kɔni nin kan ka dabila de fɛɛrɛ de ka ɲini nin na fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a fɔ ni kibaruya jɔnjɔn tɛ a bɛ maaw tigɛ i la dalu t'i la hali kunnafoni dila dalu n'i bɛ kuma lankolon fɔ k'a bɛ maaw de tigɛ i la siga t'a la o kuma an k'an kɔlɔsi fɔtaw la kuma lankolon fɔw la i k'a dɔn hali bɔ ma di i ma i kana cɛ fɔ cɛna kɛ n'i yɛrɛ bɛ taa bɔ ɲini na dɛ ne bɛ k'i de bilasira sa a k'a bɛ kɛ i n'a fɔ i ye o ye i da dɔrɔn bɛ bɔ na ne de y'o de f'i ye a bɛ bɔra ni bɔ ye min misaliya de don mais n'i ye damɔrɔdenya la taara wari minɛ dɔ bolo bi Idrissa ni cɛ nana kunnafoni di la cɛ wa ni y'i jogo ye ngo muruni da jago jugu bɛ kɔnɔfuruni bɔli muruni da jago jugu b'a yɛrɛ t'a fara o kɔnɔfuruni bɔlen don bɔli fila ka nɔnɔ min na foyi tɛ sɔrɔ aw fɛ naare ni basi ko hali yɛrɛ t'aw bolo naare ɲɔgɔnna maa bonya na bɛ Idriss ni Isa Kaba bɛ taama fo cɛ nul en bio ni Isa ko e ka biomètre peut-être a tun bɛ 0,25 de di cogo di mais n'i ko naare y'a fuma la ça c'est un aliment complet mais munna filaw bɛɛ cɔlɔlen don munna ye cɔlɔn de di mais mun ye cɔlɔ i ko libe si maa kan bisimila an ka taa ayi an ka taa aw bɛ bange wɛrɛ la an ɲɛfɔ fɛn bɛɛ kɛ wɛrɛ la Isa Kaba taamatɔ fo b'a kama ye Umaru Baro kɔnɔni bɔlen e fana kɔnɔ sori kɔni kɛrɛfɛ tɛ a bɛɛ lajɛlen ne ko nin ye dabali ban bisimila min ye jamanakuntigi IBK alihamudulilayi bi a ka kɛnɛ a b'a sen fila kan a muso yɛrɛ fana ka kɛnɛ baasi t'u la o ye tabarikalaba ye an ka jamana kɔnɔ ale n'i y'a sɔrɔ IBK ka fanga taacogo tuma ni maa dɔw ye maa si tɛ kojugu sigan i buna hadamaden ɲɔgɔn ma hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka IBK mɛn an kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ jamanadenw mako jɔra a la a fana ye jamana in dɔ kabi waati wɛrɛ u ka taa fana ɲininka a ka dɔnniyaw ye min ye a k'o fɔ n'ala sɔnna u bɛ bɛn maliden a m'a kɛ cogo o cogo maaya ni k'a dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya o bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ o tumana an bɛ k'a dɔn foli kɛ Burama n'a ka denbaya bɛɛ la kalaba ka dugawu kɛ ala ka i k'a dɔn kɛnɛya tɔ k'o sinsin min ye kunnafoni sɛbɛn ye indépendant ale kuma an bɛɛ Amadu El Konare bɔko 5000 ani k'a dɔn k'a fɔ 29 min bɛ tali kɛ Bamakɔ Bilama ko jate min kɔni yelen don Amadu o tɛ dɔwɛrɛ ye ko moto bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka kɛ moto taxi ye an kɛ Abdul Dambɛlɛ ale ka fasiri ye nin ye i k'a dɔn yɛrɛmarakafo maa ɲɛmaa minnu bɛ Bamakɔ mairie du district kunna olu y'a jatew ni k'a ye k'a fɔ Mali faaba n'o ye Bamakɔ ye i k'a dɔn k'an bɛ kuma min na ko sisan k'a bɛ sigiyɔrɔma caman bɔ moto olu bɛɛ ka yɛlɛma ni ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw tala ye a bɛ fɔ mun ma ko moto taxi o kuma ko tiɲɛ don hali ni wale don wale min ni Bamakɔ ka caman ye yɛrɛ ye a kɔnɔ nka k'a tɛ ɲɛfɔ labɛn dɔw ka kɛ a kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ baara dɔw ka bila sariya dɔw olu kɔnɔ a bɛ taa kalo damadɔ la bi moto taxi ko olu kɔni donna anw ka i k'a dɔn k'a fɔ tabiyaw kɔnɔ o kama ko maa caman yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ a ta i k'a dɔn walasa k'o maa ɲɛciw k'o kɛ ni a ye Bamakɔ yɛrɛmarakafo maa ɲɛmaw n'o bɛ tali kɛ mairie du district o la olu ye i k'a dɔn hakili falen kɛ nin ko in kunna k'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ni wale don wale min ni a kɔni tannen don bi Bamakɔkaw fɛ nka k'a tɛ ɲɛ i k'a dɔn f'a maa kɛbaaw ka dɔn moto sugu minnu ka kan ka kɛ a kɛbaa ye ani k'a dɔn dangɛnɛmaya minnu n'olu kan ka se ka sigi ɲɔgɔn kan walasa a baara in ka kɛ Amadu ko fo olu baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan o de y'a to a hakili falen senfɛ ko fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɔni sigira ka ban o kuma moto minnu n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ moto taxiw ye carte grise a bɛna kɛ o la plaque d'immatriculation bɛ kɛ u la wa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen numéro dɔ fana bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin plaque in kan wa ko a bɛna wajibiya u bɛɛ lajɛlen kan u ka i k'a dɔn k'a fɔ nɛrɛmugu n'o ye couleur jaune ye ne ka o kɛ i k'a dɔn nin moto kofɔlen ninnu na walasa ka dɔn ka bɔ moto tɔw olu cɛma wa k'o tɛ a bannen
Amadu El Konare a fɔ ma ko rétroviseur n'o bi tali kɛ k'i dungale o kumana jafilɛ n'o ye k'i kɔfilɛ k'a to i b'a moto kan a dɔgɔyalen kɔnte a bɛ wajibiya u bɛɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ rétroviseur ka kɛ a la o ma kɛ a baalen Amadu El Konare ko moto minnu a bɛ k'a ye fo k'a sɔrɔ sigiyɔrɔ kɔni wasalen don maa fila bɛ se ka sigi a la k'a sɔrɔ dekun tɛ a la wa k'o fana tɛ a bannen i k'a dɔn minnu n'o bɛ tali kɛ n'i sigira moto kan a fɔ ma ko pose pied k'i se ni ka o da k'a sɔrɔ i lafiyalen don o kuma k'o fana bɛ kɛ a la o kuma min bɛ tali kɛ wale wɛrɛ min ni fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛlen don o de ye min n'o bɛ tali kɛ a lumière n'o ye a farow ni a maɲɔgɔnla tɔw fɛn o fɛn n'olu dilanna moto la olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ moto kofɔlen ninnu na wa casque fila ka kan ka kɛ i k'a dɔn a moto taxi bɛɛ la yɔrɔ o tɛ visite technique ye a dafara o visite technique fɔcogo wɛrɛ maa minnu bɛ a boli u bɛɛ buguna tigɛ ka don u kana maaw ta woni na ka taa muru da jɔ u la awɔ Amadu ko sariya wɛrɛ min b'a la i n'a fɔ mairie district y'a fɔ cogo min maa o maa n'i bɛ a kɛ a baara kɛbaa i n'a fɔ sariyaw y'a fɔ i si dɔgɔyalen o k'a sɔrɔ i ye san 18 o dafa bɛɛ kun o tɛmɛnen ka bɔ yen vignette n'o ye san vignette o ka y'i bolo yamaruya sɛbɛn n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ permis de conduire moto ta o fana ka k'i bolo autorisation municipalité n k'a fɔ carte de municipalité d'autorisation min bɛ i k'a dɔn yɛrɛmarakafo kofɔ olu b'i yamaruya ka i k'a dɔn boli min kɛ mairie la ko o bɛ di i ma o tɛmɛnen ka bɔ yen ko min bɛ tali kɛ assurance police n'o bɛ tali kɛ o kuma assurance dɔ fana na k'o fana bɛna kɛ nin ko in na o t'a baalen dɛ o kumana ko gilet min n'o couleur bɛna kɛ nɛrɛmugu ye Amadu k'o fana bɛna kɛ wajibi ye i k'a dɔn nin ko in kan o tɛmɛnen ka bɔ yen yɛrɛmarakafo maa ɲɛmaa minnu n'olu filɛ o kuma ko taxi minnu n'o moto taxi minnu filɛ o kuma kalo kalo a fɔ ma ko mensualité kalo kɔnɔna na u kan ka musaka min ni ko o sara Amadu k'o fana bɛna kɛ wa k'u bɛna jɔ jɔyɔrɔ minnu na olu bɛna sɛgɛsɛgɛ u kana i k'a dɔn k'a fɔ transport collectif ne ka i k'a dɔn dekun lase olu fana ma o ko n'o bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan mairie ko olu bɛna fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ o kuma min bɛ tali kɛ a yamaruyaw la mairie de district k'u bɛ wele bila compagnie de la circulation routière directeur régional des transports terrestres et fluviaux du district de Bamako directeur de régulation de la circulation olu bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ walasa nin wale ninnu ni nin baara ninnu Amadu El Konare k'a ka sigi sen kan o k'u bɛna kibaruya min fana fɔ o de ye k'a fɔ u bolongɛnden sini don don ma ka ban n'o bɛ tali kɛ a carte de circulation autorisation minnu n'o filɛ o kuma k'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan ka bɛn kalo tile 14 ma janvier kalo en gros dala bɛn ne ka ɲi nka foroko ni laban natɔ a dogi sara n'o ma ko nɔgɔya fana dɔɔnin ayi la date là moi à mon humble avis non la date est un problème aujourd'hui c'est le combien c'est le 7 maintenant mais du district tiɲɛ don hali ni kibaruya kɔni dira la a bɛ se ka kɛ komi kunnafoni dicogo ka ca nka n'i ye nin waatinin dɔrɔn ta k'o kɛ y'a fama la nin ko in recadreli ye a bɛ dɔgɔya dɛ wa a laban bɛ mankan wuli ne ta min bɛ fara o kan u k'a jateminɛ u bɛ sɔrɔ min kɛ u k'u ka sɔrɔ lajɛ ani u bɛna l'impôt mun sara u k'o jateminɛ n'o tɛ a laban bɛ kɛ maa caman bɛ ka baara ni ɲini k'i débrouiller a l'impôt ko ni fɛnw fana ma dama tɛmɛ cogo dɔ la a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya dɛ sinon wale min ka ɲi u ka siraw fana labɛn wale don ka sira ko in lajɛ wale min don a bɛ dalabɛn kosɛbɛ a ka ɲi mairie fana b'a jɔyɔrɔ kɛ a la nka k'a kɛ wari aw tɛ sɔrɔ ta tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye fo y'a fama la a bɛ wari dɔrɔn ɲini mairie la walasa dɔ ka bila u kun ma baara kɛbaaw olu ka maaya n'u ka dɔ sɔrɔ o y'aw hamina laban ye o fana tɛ bɛn dɛ jamana ka l'impôt sɔrɔ o ka d'an ye sabula jamana bɛ bara o la nka a l'impôt caman bɛ yen k'a fɔ ko bon ko a bɛ daminɛ l'impôt ni caman de bɛ yen dɛ a bɛ da l'impôt kaɲibaw yɛrɛ de ka jufa o de la ni jamana ma quittance ko jateminɛ k'a ɲɛfɔ malidenw ye wari min bɛ yen n'i y'a sara parce que ni carte grise min bɛ se ka taa jamana ka kɛsu kɔnɔ ani min bɛ taa l'impôt yɛrɛ minɛbaaw ka kɛsu kɔnɔ n'o ma lajɛ maa caman bɛ muruti l'impôt dɔw sarali la o yɔrɔ de b'a la n'a fɔra ko l'impôt de bɛ sara jamana ye nka dɔ de b'o bila jufa kɔnɔ walima o kelen bɛ ka mobili baw sa o la o fana di bɛn dɛ a kuma ka ca dɛ fo de k'a lajɛ n'o tɛ a ka d'an ye an ka l'impôt sara o tiɲɛ yɛrɛ la telimani bilama a bɛ ka mɔgɔ senna teliya nka ni a laban y'a fɔ cogo min na n'u ma k'a kɛcogo la foroko ni laban na to a dogi a bɛ gɛlɛya bisimila waati sera
waati sera Amadu hali n'a sɔrɔ Mali tile kun kuma bɛ k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre kɔrɔ n'o ye Modibo Keita ye i k'a dɔn Mali tile kibaruyaw ni kunnafoni kɔnɔna o yɛrɛ k'a fɔ ale kɔni ye maa lakodɔnnenba ye nka a ma ɲɛ min kɔ dali masa ye ka wele sera a ma a ka suturaliw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bi i k'a dɔn k'a fɔ wuladayanfan yɛrɛ fɛ nɛgɛ ɲɛ 16 waati Modibo Keita ye komiba ye Mali i k'a dɔn administration y'a dɔn kosɛbɛ o tuma an bɛ jɛ ka dugawu kɛ banbaatɔ ye k'a fɔ Ala k'a dayɔrɔ suma o tuma min bɛ tali kɛ a kɛnɛ kɔnɔna an jigi b'a la k'a fɔ maliden caman bɛ yen minnu ni olu kɔni yera n k'a fɔ dugawudenw na ka ban Modibo Keita ministeriyaw kɛ ka ambassadeur kɛ an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ suma a caman Ala ka hinɛ a la bisimila an yɛrɛ ɲana don cɛ an filɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ fo kɔnɔ Mali kɔ kan min ye Lansana Tamba Keita gendarmerie camp 1 na mun y'i se Nakariya bisimila an ka taa i ye n kɔ dɛ i ti bɔ ne kɔ waati sera waati sɛbɛkɔrɔ kuruna waati n'a ka kurun bɛɛ an bɛ foli belebele di an lajɛbaw ma Amadu Sorana Siyaka bɛ k'an lajɛ ani k'a dɔn k'a fɔ maa min n'o ye Janginɛ Jara ye an b'a fana fo nin kɛnɛ in ka bɛnkɛ Ustaz Janginɛ Jara an b'a fɔ a n'a ka jamakulu bɛɛ foli belebele an b'a di k'a dɔn k'a fɔ Cheikh Umar Kamara ma Seiba Kamara an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko Mayiga n'a ka cɛdenw u ka fo bɛɛ lajɛlen ka fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala ma baasi kɛ segin bɛ kɛ nin kibaruya ninnu kan wuladayan fan fɛ ani su kɔnɔna na radio ale sanfɛ an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka tile hɛrɛ